An balima 223 Chrono TV ɲamadabaw foli ni waliɲumandɔ ye aw bɛɛ ta ye fo y'a fɔ aw ka ɲamadayɔrɔw ani aw ka lamɛnnikɛyɔrɔ la an b'a fɔ aw bɛɛ ma ko aw bisimila ni ye an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ sigitɔ ye aw ka jabaranin mandi quoi n'o ye 223 Chrono ye bi bamanankan kunnafoni an ye minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ni o y'a bakurunbaw ye olu filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔ bi wale kelen min bɛ yen o de ye dialogue intermalien malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka sigi ka fɔ ka u da don file kelen na k'a fiyɛ o baaraw de bɛ jamana kɔnɔ bi wa bɛɛ wulilen bɛ k'i jɔ o nɔ kelen de la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kominiw baaraw tun bɛ sen na an ka laseli tɛmɛnen an ye o walawala ka lase aw ma kunnafoni bakurunba y'a jira k'a fɔ kominiw baaraw bannen kɔfɛ dugu jukɔrɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ mɔgɔw kɔni bɛ ne don ka wasa baara in yɛrɛ a taabolo la ka ban o ye nisɔndiya ye kabi ko in a ma taa yɔrɔ jan fɔlɔ an b'aw k'a fɔ mali ni nigɛri ni ɲɔgɔn cɛ bilama kɔni ma a bɛ se k'a fɔ sinjiya ni badenya kɔ kɔni ji bɛ ka don la diɲɛ don o don ka taa min ye nigɛrikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ kuranko ma ale ye taama bere ta ka na anw ka jamana kɔnɔ a n'an ka maa ɲɛma Colonel Assimi Goïta u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na u ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnw na bolonɔbila sɛbɛnna min ni a bɛ ɲɛsin gasoil litiri 150 bɔɲanko Niger kɛli k'o feere anw ka jamana ma o baaraw kuncɛliw kɛra an b'o lasa k'a fɔ a kɛnɛ kan an yɛrɛ ka minisiri min ɲɛsin bɛ kuranko ni jiko ma ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan la an balima bamanankan mɛnbaw nin de ye bi bamanankan kunnafoni bakurunbaw ye a tɔ ye sa an ka ɲɔgɔn sɔrɔ a tɛntɛli kɛnɛ kan aw bisimila bi bamanankan kunnafoni a walawalali yɔrɔ la bakurunba kunnafoniw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ mali kɔnɔ bi wale kelen hamina kelen jɔrɔnako kelen miirinako kelen o ye dialogue intermalien malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ belebele min bɛ sen na ni a bɛ kɛ na kɛ sababu ye don nataw la bɛɛ jigi dan bɛ wale min kan k'a fɔ mali kɔnɔ furuku ni fɔngɔ ɲɔgɔnya ni bamanciya wale minnu bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka na fu siri o bɛɛ lajɛlen dan na a dɔgɔfurancɛ fɔlɔ tɛmɛna ni o y'a komini baaraw ye olu kɔni kuncɛlen kabini kelen wasa kun bɛnna ka bɔ an b'aw la k'a fɔ ntɛnɛn kalo tile 14 avril kalo in na o kunfɔlɔ baaraw tile 3 baara minnu bɛ kominiw kɔnɔna la olu kuncɛliw kɛra komini caman bɛ yen olu kɔni ka dantigɛliw bolila fɛn minnu kun kan olu dɔnna ka ban mais an b'aw la k'a fɔ dakunba 5 o de bɛ kɛnɛ kan mɔgɔw bɛ taa sigi ka fɔ kɛ minnu ka jamana basigi ni a kolosuma fo ka taa se mɔgɔw yɛrɛ ka laɲini ye min ye an'u fɛla ye min ye o kuma b'a dɔ jumɛn ye lakanako ni marako fo ka taa se politique ko ni yuruguko ma i ka dɔn nin ye walew ye wale min ni da bɛ don olu la fo ka taa se i ka dɔn fɛn min ye mɔgɔw yɛrɛ ka hakilinaw ye min b'a jira k'a fɔ degun min b'u kan ni fura min bɛ mali yɛrɛ a bɛnko la marabolo min bɛ ni o ye Assimi ye Gawo mara kɔnɔna la olu kɔni ye laɲini caman kɛ u b'a fɔ fɛn min ma ko recommandation o ye laɲini caman kɛ o laɲini kumaba dɔ ye ka se k'u ka marabolo yɛlɛma k'a kɛ région ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka école sigi u ka yɔrɔ la école dɔw jɔ min bɛ lakɔlimɛtiriw former ka lakɔlimɛtiriw kalan k'u jo u ka sigidaw kɔnɔna na u da donna o fana na o ye olu ka kumaba belebele dɔw ye olu tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen Gundam ale bɛ Tɔnbukutu mara kɔnɔna la olu ka dafɛla komini caman olu farala ɲɔgɔn kan ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Gundam pour que ka se ka u ka sigikafɔ in kɛ i ka dɔn komini ninnu ni ɲɔgɔn sɔrɔ sa o komini kumabaw la Doekiri b'o la fo ka taa se Esa Kena o tɛmɛnen kɔfɛ Zaralna ale fana b'o la Tele fo ka taa se Aisha ani Gargando nin bɛɛ lajɛlen kominiw ye minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Gundam ka se ka taa hakili jagabɔ kɛ u ka sigikafɔ in kan u fɛla ye minnu ye ani dakun minnu bɛ ka taa u da don olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la an b'aw la k'a fɔ hali bi jamana cɛmancɛ bolo fɛ Banjangarakaw fɛ yen olu fana ka dɔgɔfuranjɛ tile 3 sigi bannen kɔfɛ u fana ye laɲini caman kɛ laɲini minnu ni u y'olu fɛ n'olu sabatira u bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamana yɛrɛ i ka dɔn fɛn min ye a kolosuma ni a bɛn ko sabati olu ka laɲini kumaba dɔw la jɛkulu minnu bɛ yen ni o ye kɛnyɛrɛ ye jɛkulu ye ni u bɛ ka marifa ta sigidaw kɔnɔ walasa k'u b'u yɛrɛ lakana o jɛkulu minnu bɛ yen ko k'olu fana ci ka bɔ yen u ka yɛrɛ lakana jɛkulu caman fana bɛ yen ko ka yamaruya di k'olu fara an ka
cɛfini tabaw kan o bɔlen kɔfɛ min ye banjagarakaw ka laɲiniw kɔni ye o kumaba dɔw ye ninnu ye min ye u ka yɛrɛ lakanajɛkuluw ye ka se ka u fara surasiw ka waati nataw la o bɔlen kɔfɛ u ka maa minnu bɛ ka sigida bila n'u b'a wele ko réfugiés k'u ka fɛɛrɛ kɛ olu fɛn fɛn bɛ kɔfɛ ko k'olu bɔ kɔfɛ ka na bɛɛ ka se ka i sigiyɔrɔ sɔrɔ u da sera yɔrɔ fana ma o ye ka dɔ bɔ Mali parti politique la k'a ka ca kojugu ko k'a lajɛ ka dɔ bɔ Mali parti politique caya la o bɔlen kɔfɛ parti politique fana ka dɛmɛ minnu bɛ yen min bɛ ta ka ɲɛsin u ma ko k'a lajɛ ka dɔ bɔ o fana na nin ye cɛmancɛ bolo mɔgɔw ka laɲini kumaba dɔ ye ni o ye banjangarakaw ye olu bɔlen kɔfɛ da nana se Tominiya préfet ni o y'olu ka cercle préfet Ibrahima Koyita ale kɔni ye a yira sa k'a fɔ min ye sigikafɔ ye ko dɛmɛ ka ta ka ɲɛsin a ma sigikafɔ min filɛ nin ye ko nin ye wale min bɛ se ka kɛ sababu ye Mali denw mako bɛɛ kolosuma ni bɛn min na ko ka se ka o sinsin u y'a jira u ka kɔrɔfɔ kɔnɔ ko ka Mali parti politique ko ka dɔ bɔ a la min ye Tominiyakaw ye ko ka dɔ bɔ Mali parti politique la k'olu ka laɲini ko k'a kɛ 5 ɲɔgɔnna ye Mali parti politique bɛɛ ko ka dɔ bɔ a la k'a kɛ 5 ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye an ka sigida kɔnɔna parti politique bɛ dɛmɛ minnu bɛ ta ka ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛ minnu bɛ ta ka ɲɛsin u ma jamana fɛ ko ka dɔ bɔ o dɛmɛw fana na o kɛra olu ka laɲiniw ye an bɛ taa fo Kayi mara kɔnɔna na u ka dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Mahina Mahinakaw fana olu ma to kɔfɛ ko in na u fana ye sigi tile 3 in kɛ k'u ka laɲiniw kɛ bɛɛ sigi kun bɛ ka dugu kelen min kɔnɔ bakurunba la o ye Kidali ye Kidalikaw kumana u yɛrɛ ye tile 3 sigi in kɛ commune ta la ka u ka laɲini ni u ka fɛɛrɛw ani min bɛ u fɛ ka se k'o fɔ Kidali ka laɲini sera fo bakurunba 20 ma laɲini 20 bɔɲɔngo Kidalikaw y'o de fɔ k'a fɔ a ka di olu ye u ka se ka baara kɛ jamana ka baara ni o baara cogo ye o kumaba dɔ ye jumɛn ye k'olu fɛ ko an ka Furancɛla fanga maa ɲɛma Colonel Assimi Goïta k'a k'i kanbɔ jamanakuntigi kalafili nata k'a k'i kanbɔ a nɔfɛ o kɛra Kidalikaw ka laɲini dɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ u ka maa minnu bɛ k'u sigiyɔrɔ bila ko k'a lajɛ olu ka segin ka na o bɔlen kɔfɛ yuruguyurugu jamana in kɔnɔ ko k'a lajɛ ka fɛɛrɛ siri o dan na fo ka taa se lakana ma ka barika dɔw la olu ka mara kɔnɔna na nin de ye tile 3 sigi ka fɔ dialogue intermalien minnu kɛra kominiw kɔnɔ a bakurunba dɔw olu filɛ Mali ni Niger an y'a fɔ u ye bakurunba kunnafoni kɔnɔ k'a fɔ olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bi barajuru kelen don baw fɔ ka bɛn ni cɛbɛn ni ɲɛta baaraw jamana filɛ bɛ k'o daminɛ u ni ɲɔgɔn cɛ AES kɔnɔna la gasoil litiri 100 ani 50 o de bolonɔbila kɛra o sɛbɛn de la Nigérikaw ka ministre min bɛ yen ne a ɲɛsinen don kuranko ni jiko ma ni o ye Mahamane Mustafa Barka ale ye taama bere ta ka na anw ka jamana kɔnɔ ani an ka maa ɲɛma Colonel Assimi Goïta a n'o sigira ka hakili jagabɔ kɛ nin baara kofɔlen in kan bolonɔ bɛ se ka bila a sɛbɛn na k'a kuncɛ baaraw kɛ cogo min na wale in kɛra tarata don an ka faba kɔnɔna na an ka masakɛ dagayɔrɔ la n'o ye Kuluba ye an y'olu ka ministre min ɲɛsin bɛ kuranko ni jiko ma ale fana tun bɛ a kɛnɛ kana la ka se ka sigi in kɛ a seerew ye u y'a jira k'a fɔ litiri 150 in nin bɛna feere Mali ma Niger jamana fɛ a baara kunfɔlɔw daminɛna a baarabila fɔli ni o de tun ye k'a bolonɔbila sɛbɛnna labanw kɛ olu de tun bɛ senna an ka maa ɲɛmaa ye o baaraw kɛ o la sa Nigérikaw ka ministre y'a jira k'a fɔ nin baara min filɛ nin ye ko nin bɛna kɛ jɔyɔrɔba ye Mali ni Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ kuranko nasiraw la ko nin bɛna kɛ dɛmɛ ye u ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila in fɛn min ye kuranko ye wulikajɔ ta bɛ a bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan walasa Mali bɛ se ka bɔ nin kuranko in dingɛ kɔnɔ cogo min Nigérikaw ka ministre ka dantigɛliw la ko u bɛ o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a y'a jira sa k'a fɔ nin gasoil hakɛ min fɔlen filɛ nin ye ko u bɛna dafali de kɛ baw miliyɔn damadɔ kun nana n'o ye 22 bɔɲɔngo ye o bɛna ka na a tɔ bɛ gwɛngwɛ a k'u bɛna fɛɛrɛ fana bɛɛ kɛ ka Mali dɛmɛ gasoil in bɛ se ka bɔ Niger ka Mali kɔnɔna sɔrɔ cogo min na o de la sa u ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnw na gasoil in anw ka jamana ni o ye ba Maliba ye ale de bɛna ka na gasoil in san Niger jamana bolo anw ka maa ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta bolonɔbila sɛbɛnnaw bannen kɔfɛ a ye dakuruɲɛ 2 fɔ o dakuruɲɛ 2 ye mun ye a k'a bɛ wele bila ministre bonda 2 in ma n'o ye Mali énergie ministre ni Niger ta ye k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ nin baara min kurunbo karilen filɛ nin ye nin baara min sigilen filɛ sen kan nin ye u ka se ka baara in don ba la jamanadenw mago bɛ lafiya min na o ka se ka sabati
Irisi jamana ye taama bere ta o ni ɲɔgɔn cɛ badenya sira taama min kɔnɔna la n'o tun ni Aligérie jamana cɛ ka bɛ waati jan u ka ministre min ɲɛsin bɛ jamana ni a kɔkandaw ma o ka nɔnabila o ka dangan fɔlɔ ale tun bɛ Nigérikaw fɛ yen Aligérikaw fɛ mɛk to yen nɔ Aligérie jamana kɔnɔna la u ye sigi kɛ sigi in a bolila mun kan min ye Sahara jamanaw ye olu ka basigi bɛ se ka sɔrɔ cogo di dakun damadɔ tun bɛ u ka sigi in kɔnɔna la i ka dɔn sigi in kɔni ma bɛ se k'a fɔ a kɛra bonya ani karama kɔnɔna la a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o ye farafinna jamana bɛɛ bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ani basigi ni lafiya sɔrɔ cogo min na kuma in bakurunba fɔlɔ ye o ye o tɛmɛnen kɔfɛ filanan ye jumɛn ye Sahara jamana lafiya o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na dansago wale ni bɛnkanni walew bɛ Sahara jamana kɔnɔ cogo min ka se ka fusiri o bɛɛ lajɛlen dan na u y'a jira k'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ hukumu damadɔ de kɔnɔ a hukumu fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye jamana minnu bɛ Sahara jamana kɔnɔ bɛɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ka dɔn k'a fɔ karisa ye jamana yɛrɛma hɔrɔnla ye n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka baara kɛ hukumu kɔnɔna la a filanan ye jumɛn ye jamana kelen o kelen bɛɛ ka dugukolo ka bonya Sahara jamanaw kɔnɔ hakaja farafinna bɛɛ ko ni an bɛ baara o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko an k'an ka danjɛw bonya an k'an ka dugukolo sanfɛlaw bonya ko o ye fɛnw ye minnu ni o ka gɛlɛn kosɛbɛ an bɛ se ka min fɔ sigi in bolila bakurunba fila min kan Sahara jamana ka basigi jamana minnu bɛ yen farafinna jamana bɛɛ hakaja Sahara jamana ka se k'u ka jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o bonya fɔlɔ wale o wale bɛ kɛ o ka bonyaw kɔnɔ jamanaw ka dugukolo a fan o fan ni wale o wale bɛ kɛ k'u ka dugukolo kana bɛɛ bonya an balima bamanankan mɛnbaaw nin bɛ dan sigi bi ta la an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni waati ye o kɛra nin aw ni ce a ka ɲamadali la a k'an bɛn laseli nata